Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Programme à l'école de la citoyenneté ale kuncɛri baaraw kɛra kunu min senfɛ sifinaka 400 olu ye jɔnjɔn sɔrɔ an ka kunnafondila Isa Sise ale bɛ don ɲɛfɔ an ye bi don kibaru la n'o bɔra yen an bɛna taga yala n'aw ye dɔɔni Medinakura Galerie d'Art la ka se ka ja ɲuman caman yira u la seko ni dɔnko hokumu kɔnɔna na kan sɔnniw k'u la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV jabarani sugandili la k'aw kunnafoniya aw bisimila aw ka tele mandi sanfɛ kunnafoni daminɛla bagi jaabiw olu bɔra bi jumadon kɛmɛ sarala ma 27 bɔɲɔn ko olu de ye a sɔrɔ Mamadou Diallo ale tamana ka taa kalanso damadɔni la a y'a samani min ye o filɛ ne ko yira u la Tani no parce que ne bac sɔrɔ ne kun bɛ TSS de la la clé du succès Dieu et mes parents c'est tout bon minnu ma bac sɔrɔ ma fɔ u kana décourager u ka courage ta toujours élève au lycée Notre-Dame à expérimental. Je suis contente, mais à la fois, quand bangebaw fo, ani ganga monsieur bɛ fo. A diyara ne la, nisɔndiyalenba de don, sabula n tɔgɔ sera ka yala. Bon minnu m'a sɔrɔ toujours u kana bila u kunna ko c'est pas parce que n t'a dɔn ko m'a sɔrɔ a bɛɛ to o ye, et puis de penser toujours que sini bɛ se k'a sɔrɔ. Don bɛɛ tɛ se ka diya mɔgɔ la. Salo an kun bi kɛmɛ sara la 27 la donc ɲina an bɛ se k'a fɔ vraiment amélioration donna ko la vraiment on peut que féliciter wala minnu ye baki sɔrɔ ani minnu ma sɔrɔ ɲina fana ka f'u ɲɛna ko k'u jija ko kana bolo jigin de ne pas se décourager. N kɔntanenba de don u dusu joilenba de don u nana dɔgɔnin ta lajɛ a yɛrɛ ma se ka na lajɛ n nana lajɛ a y'a sɔrɔ n sɛrilenba de don a jilajalen don quoi a jilajalen et puis a bɛ lycée min na c'est un très bon lycée u jilajalen don trop ils forment bien les élèves donc bon minnu m'a sɔrɔ aw kana aw jigi tigɛ ala la aw jilaja bi sabula aw b'a sɔrɔ ɲinata jaabi a ma ɲɛ a ma k'an sago mais ala ka ko de don inchallah san wɛrɛ a bɛ marcher ala sɔnna conseil kelen min d'u ma wa t'u ka notes minɛ ka lajɛ quoi matière minnu na o ma moyenne sɔrɔ walasa san wɛrɛ u ka se ka voilà u ka se ka baara k'o la mais u kana ɲinɛ u ye moyenne sɔrɔ minnu fana kɔ quoi walasa san wɛrɛ a bɛɛ ka kɛ équilibre la quoi. Ne kɔni ne nisɔndiyalen don bi nisɔndiyara bagi jaabi ɲɛna n denmuso pasera a n'a ɲɔgɔnna caman sisan kɔni bagiw bɛ ka ɲɛ fantanw o faamaw n'i ye kalan kɛ i bɛ tɛmɛ minnu m'a sɔrɔ di courage halisa u ka taa fɛ mɔgɔ bɛ courage ta ka baara kɛ minnu fana pasera c'est pas parce que u tilala dɛ nin y'a daminɛ de nin fana ye début ye ka taga donc université fana ye fɛn wɛrɛ ye ka taga. minnu y'a sɔrɔ an bɛ dugawu k'u ye ko ala ka kɔ kɛ hɛrɛ ye minnu yɛrɛ fana ma sɔrɔ an bɛ dugawu k'u ye ko ala ka san wɛrɛ ta nɔgɔya an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye à l'école de la citoyenneté ale takun naaninan baaraw olu kuncɛra kunu alamisa juillet kalo tile 24 san 2025 pionniers olu ka palais la a kɛra lajɛrɛ ye min senfɛ maa 400 bɔɲɔgɔnko olu bɔra AES jamana tɔw la ka na fara Mali yɛrɛ tɔw la minnu ye jɔnjɔn caman sɔrɔ
Issa Sise ale kun b'a kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ filɛ nin ye k'o yira o la. Sifin 400 ka bɔ Mali la kɔkan ani AES jamanaw na olu de ye jɔnjɔn sɔrɔ dɔgɔkun 2 fasoden ɲumanya kalan kɔfɛ. Bon an kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ président la transition ye instruction dɔw d'an ma k'a fɔ ko cohorte mun bɛna kɛ a ka kɛ cohorte ye Niger bɛna kɛ mun na Niger denmisɛnninw bɛna na Burkina denmisɛnninw bɛna mun na ni Bamakokaw yɛrɛ yan ani région tɔw la donc olu hakilina la an ye cohorte dɔ sigi yan nɔ ni région kɔnɔna la région 7 olu sungandira walasa u ka se ka cohorte in kɛ parce que o ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye donc olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o ye mɔgɔ ba kɛmɛ ni à peu près 1500 jeunes olu ɲɔgɔnna de ye formation 1400 jeunes olu de ye formation kɛ donc formation in kɔnɔna la fɛn caman fɔr'u ye an ka danbew ni an yɛrɛ kɛcogo an kan ka mun de kɛ an ka sigidaw la an bɛ se k'an ka jamana jɔ cogo jumɛn ani mɔgɔw kan ka baara kɛ cogo min na hakili la an ka ɲɛmɔgɔw sigilen don u jigidalen don jeunes na mais hakili la jeunes minnu bɛ ka bɔ yan ni 4e cohorte la u bɛ se k'u jigi da u la ni jeunes fɛn fɛn ye formation kɛ fɛnɛ région kɔnɔna la ni cohorte kɔnɔna la ani cohorte tɛmɛnenw hakili la an bɛ se k'an jigi da olu jeunes na. Nin baarabolo in bɛ tali kɛ sifin hakilimaw ladirilenw kalanni na sigida taɲɛ ani bɛjɛ fanga sinsili kan. Porté par le souffle de nos ancêtres. Bi an kɔni bɛ se k'an disi gosi ka kɛ ni AES jamanadenya ye ka da kan ni hakilina min talen filɛ ni an ka jamana ɲɛmaa 3 fɛ n'o bɛ tali kɛ Asimi Goita, Tiani ani Tarawele la olu bɛna kɛ sababu ye walasa ka bɛn ani kelenya sinsin AES jamanaw kɔnɔ ani fɛnɛ fasokanuw fo ka taa se forobacaw olu makaraniw ma ani fɛnɛ ka se ka waleyaw ta k'an ka jamanaw sinsin. Usman Traoré min kɛra nin kalandenw bɛɛ la ɲɔgɔnmada ye ale y'a ka nisɔndiya jira. Nisɔndiya dan tɛmɛnen don na parce que n ma sigi n'a ye k'a fɔ n bɛ kɛ a ye parce que compétition de kɛra mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ depuis an na don na a fɔra min kan ka kɛ walasa i ka se ka kɛ major ye mais n kɔni bolo n ye seconde dama yira kɔni kɛ a kɔnɔ hali n'a sɔrɔ n jɔlen don a la. Hakili falenw yɔrɔ salenw jirali ani sigiyɔrɔ baara misɛnninw tɛmɛlen ni tago 4 kɛra sababu ye ka Sahel sifinw tiɲu don ɲɔgɔn na minnu labɛnnen don fasoden ɲumanya o baaraw kama. École du Salon ale fɛnɛ tago 3nan baaraw bɛ ka taa fɛ École de maintien de la paix la n'o ye Alioune Blondin bɛ ye ni hakilina in kun ye ka se ka sifinaka maa 60 k'olu dege kunnafoni cari cogo ɲuman na u sewara ko la kosɛbɛ Aïssata Ba Ali Mamadou Diallo ka kuma bara la u ka sɔrɔtaw filɛ ni. École du Salon ale hakilina bɔra Salon des médias ɲɛmaw la ka se ka journaliste denmisɛnw kalan kunnafoni diko ɲuman na baara in tako 3nan senfɛ journaliste jolenw olu ye ɲɛfɔ kɛ u ka baara waleyalenw kan ka kɛ misali ye ni sifin ninnu bolo baara in timɛ ko ɲuman na barisa ko journalistiya tɛ kalan dɔrɔn ye. Ne bɛ baara na depuis san 30 kɔ ne ye min kalan pour que denmisɛnnin bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na n'u nana o de fɔ a bɛ se ka kɛ animation bolo kan a bɛ se ka kɛ présentation bolo kan a bɛ se ka kɛ télé bolo kan a bɛ se ka kɛ radio bolo kan n y'o de fɔ bon n b'a dɔn n ye min fana fɔ mɔgɔ ye caman t'a la parce que n ye fɛn fɔ baara kan n ye fɛn fana fɔ mɔgɔ yɛrɛ baarakɛla yɛrɛ taabolo kan baaraw la n y'o de fɔ n ko non i bɛ baara nin kɛ dɔrɔn i ka kɛ mɔgɔ gɛni ye quoi et puis baara in kan ka diya i ye bon baara in fana n'i b'a la n'i ko ko non k'i bɛna wari di kama n b'a dɔn mɔgɔ caman i bɛ segin ka taa a kan ka diya i ye de n'a diyara i ye n'i ye baara yɛrɛ kɛ wala n'i y'a baara bɛ nafa di ma kɔfɛ ok ne bɛ min fɔ denmisɛnninw ɲɛna dɔrɔn ko ka kalan kɛ o ka kalan kɛ sisan bɛɛ pressé bɛɛ b'a fɛ ka kɛ tɔgɔtigi ye mɔgɔ tɛ tɔgɔ sɔrɔ n'i ma fɛn dɔn. Journalistiya ye kalanbolo ye min bɛ jamanadenw bɔ fili kɔnɔ Mori Ture ka fɔ la o kama journaliste bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ maa jolenw ye minnu bɛ maaw bɔ fili kɔnɔ a ka kalanbolo in o diyara kosɛbɛ journaliste denmisɛnw ye. Comme on yɛrɛ ma tɛmɛ école fɛ minnu ye journaliste minnu bɛ se ka formation kɛ journalistiya la o kalan an ma olu kɛ donc an bɛ se ka fɔ an bɛ fɔlɔ ka minnu ye hakilina sɔrɔ ka an former k'u fo kosɛbɛ vraiment an b'a fɔ fana Mori Ture a ka bi kalan na master class a y'an conseiller fɛn caman ba la min bɛ se ka bilasiraliw d'an ma baara in yɛrɛ kɔnɔna la journalisme kɔnɔna la. Donc an bɛ salon de média mɔgɔ fo kosɛbɛ ni initiative a b'an dɛmɛ kosɛbɛ surtout en jeune journaliste parce que an tɛ fɛn caman dɔn domaine de journalisme na an t'a dɔn kosɛbɛ mais an bɛ k'a kan mais an t'a dɔn
donc formation sen fait donc am se ka fin caman be min dogoleman am se ka bo kalama donc nan formation ni ñongona caman soro je crois que am se ka fin caman ke journalisme konnana hakili jigina journaliste bi woro de tumbe école di salon na ñina ma minu na manjigiya ka foko do na tawla ku fana na ke kuna funi dila jolonye minu nana ni kuna funi lakika ani sanu mawye Alisa amito école du salon na ka docteur Bazoumana Traoré ale ka kumakan laban kolu lamɛ aka kalansen dinen kɔfɛ n bɛ fɛ ka ɲininkali la école du salon hakilina ɲuman ba de don parce que ale bɛ cɛw ni muso fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ fɛ ka kunnafoni jɛnsɛn minnu ye kunnafoni baarakɛlaw ye donc n'i bɛ kunnafoni baara la f'i ka baara kɛcogo dɔn a baara kɛcogo ka tila ka se a ɲuman kɛcogo fana la wa n'i m'a kalan an b'a fɔ bamanankan na ko denmisɛn tɛgɛ ko ɲuman ko de bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔɔni donc ni e bɛ fɛ ka baara kɛ e ma baara kalan e ma baara dege yɔrɔ tɛna se ka baara kɛ ka ɲɛ donc l'école nin bɛ taa ni di mɔgɔw ma a bɛ fɛn kɛ an ye mun b'a to an bɛ se ka baara faamu denmisɛnninw ani maakɔrɔba minnu bɛ a baara kɔnɔna la olu bɛna hakilina falen ɲɔgɔn na maakɔrɔbaw b'u ka expérience partager ni denmisɛnninw ye ka denmisɛnninw bilasira ni hakilinaw ye je pense que ko ɲuman don ko min ne a kan ka dɛmɛ fɛnɛ ayiwa UNESCO nana ka na kumaw fɛ ka a ka baara a bɛ baara min kɛ kunnafoni di sira fɛ k'o ɲɛf'u ɲɛna parce que diɲɛ tɔnbaw la ni UNESCO ta i b'a sɔrɔ k'a fɔ UNESCO de ye tɔn ye tɔn min ni ale yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ kunnafonidilaw lakanani ma kunnafonidilaw ka fanga d'u la u bɛ se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na donc an bɛ baara kɛ o la kosɛbɛ donc n nana ni denmisɛnnin minnu bɛ yan n'u bɛ fɛ ka baara kɛ domaine na k'a f'u ɲɛna sababu jumɛn bɛ ni UNESCO kɔnɔna la n'u bɛ se k'o siraw ta yaasa u bɛ se ka kɛ baara in kɛbaga ɲuman ye u bɛ se ka nafa sɔrɔ baara in na bɛɛ lajɛlen wele mɔgɔ ma n'i bɛ se k'i bolo don a ma i ka baara kɛ a kɔnɔna la ka na k'u dɛmɛ parce que bi kunnafoni kɛra muruda fila de n'a dira ka ɲɛ a bɛ ɲɛni kɛ n'a dira ka tiɲɛ a bɛ tiɲɛni kɛ kojugu donc pour ka se ka o tiɲɛni da ninnu kunbɛn fo kunnafonidilaw ka labɛn kunnafonidilaw ka labɛn kunnafonidilaw ka former donc école du salon b'o o baara de la donc kan ka n ka dɛmɛ ta ka s'u ma Segu ni dɔnko hukumu kɔnɔna na jafile wɛrɛw lakodɔnnenba tɛ jamanadenw fɛ Bamako yan nɔ o hukumu kɔnɔna na Bubakari Mayiga bɛ taa yala n'an ye dɔɔni Mɛdinakura Galerie kɔnɔna la an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ o man ca nka u be yen jalajɛyɔrɔw ale ni jabaarayɔrɔw olu tɛ sɔrɔ an ka bɛda kɔnɔnaw bɛɛ la nka u fɛnɛ n'u jɔyɔrɔ don seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na ka sababu kɛ olu de bɛ kɛ sababu ye ka ja ɲumanw olu sugandi Mali la ale ni farafina kɔnɔna na Galerie ye yɔrɔ ye so min na artisiw ka baara bɛ se ka yira yɔrɔ min na a bɛ se ka ye yɔrɔ min na ka ɲa o de Galerie yɛrɛ rôle ye Igo Jara ale min ka baara ɲɛsinen don ja labaarali kow ma ale y'a jira k'a fɔ n'u bɛ nin baara ninnu kɛ u bɛ ja ninnu sugandi cogo min na a da sera o ɲɛfɔliw ma voilà donc Galerie normalement Galerie organisation diɲɛ bɛɛ la Galerie bɛɛ n'a ka artiste don Galerie dɔw artiste 5 b'u bolo dɔw artiste 10 b'u bolo o n'olu de bɛ baara kɛ kosɛbɛ u b'u jilaja k'olu de ka baara yira mɔgɔw la k'olu ka baara feere fana mais Bamako yan comme an ma se au niveau ma fɔlɔ donc des fois artistes u ni Galerie bɛɛ bɛ se ka baara kɛ Galerie bɛɛ fana ni artistes bɛ se ka baara kɛ ça dépend projet sugu min b'i bolo en fonction i ka projet i bɛ fɛ ka taa sira min na i b'a lajɛ ni artiste ka baara bɛ t'o sira la donc u bɛ choisi ten de ou bien minnu ka di ye fana i b'a décider k'olu yira ka kɛ ja labaarabaga ye Bamako ale ye baara ye min ka gɛlɛn kosɛbɛ ka sababu kɛ nafoloko gɛlɛyaw bɛ a la ka taa se dɛmɛbagantanya ma aw kɔfɛ jama mun bɛ taa ja ninnu lajɛ olu fɛnɛ tɛ welekan jaabi tuma bɛɛ la bon a baara kɔni ma nɔgɔn fɔlɔ maliyɛn kun ma ca kosɛbɛ exposition na mais sisan de plus en plus maliyɛnw bɛ ka commencer ka comme farafinna yɛrɛ u bɛ commencer ka na exposition la dɔw yɛrɛ bɛ œuvre dɔw san fana dɔɔni de don fo k'an ka cɛsiri halisa ka continuer ni éducation in na ja labaarali ale ye wale min bɛ don an ka seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na wa fɛn don min ma faamuya kosɛbɛ hali bi Mali la o kama ka se ka kɛnɛbaw sigi yaasa jaw ka to k'a yira ko o de bɛ kɛ sababu ye maaw ka se ka nin baara in lakodɔn kosɛbɛ nin kun ye Lasana Kone kumakan ye Bubakari Mayiga ale ka sɔrɔlenw kɔnɔ ayiwa o de bɛ dan sigi bi kunnafoni na aw ni ce aw ka kulomajɔ la an b'a fɔ la ko aw kan bɛn don ɲuman dɔ la
Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.